Bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ni waleɲuman dɔn o bɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fɔ yan fɔ sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna k'aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔna na min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la ka sanga ni jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka kuntilenna ani a ka laɲiniw ye coronavirus bana kɛlɛli ko la jamana kɔnɔden kelen nuni da datugulan kelen bɛɛ lajɛlen ka se ka o kelen-kelen sɔrɔ un malien un masque o de siratigɛ la Mali usine ko ani jagoko ministre so olu ni Mali jagokɛlaw ani usine tigiw tɔgɔla soba u ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ni ka jɛ ka masque kila boloda ka ɲɛsin an ka jamana cakɛda gulonman sabama u ko a ma institution de la république o be jamana kiritigɛ soba Cour suprême o bɛ o la jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ Cour constitutionnelle o bɛ o la ka fara Haut Conseil des collectivités kan masque kila in an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a dira Mali jamana marabolo fila fana ma Kulikoro ani Segu dili yɛrɛ kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn alamisa don juillet kalo tile 2 de ma Parc des Expositions na Bamako yan nɔ Samayira Sanogo ani a ka jatala Abdoulaye Sogodogo olu kɛra baara seere Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la u y'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'o lajɛ. Institution walima a fɔ jamana guloma saba Cour constitutionnelle Cour suprême Haut Conseil des collectivités territoriales jamana marayɔrɔ fila Kulikoro ani Segu olu de gɛrɛsɛgɛ donna masquew la minnu tilala ka bɛn ni nin don in ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali ka bɛn ni bolodi ɲɔgɔnma ye min bɛ o ni ministère de l'industrie et du commerce ni ɲɔgɔn cɛ olu fɛ wa kɛwale in bɛ don minɛ min kɔnɔ o de ye layidukan min taara jamana ɲɛmaa fɛ ko ka masque ta k'a di maliyɛn kelen masque kelen olu timɛliw kadira de don. Production dɔ kɛra localement ici ani dɔ importera ko ka fɛrɛ kɛ ka distribution daminɛ sɔmɔdɛ na structure damadɔ bɛ yan Cour suprême, Cour constitutionnelle, le Haut Conseil des collectivités territoriales, et la région de Kulikoro, la région de Ségou, nous avons un masque tabi. Mais alors, on a le processus continue. Donc, il y a 1 852 500 masques. O kɛlen ka nin masque ninnu bisimila maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna a la o ye foli ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka sanga ni o ka wulikajɔw ye a ka ja maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se masque sɔrɔ cogo min na wa o kɛra ka sɔnni sigi a kan k'a fɔ masque ninnu nana o na kuma na baw an bɛ don min na i n'a fɔ bi bana sidɔnbali walima a fɔ bana cɛjugu min furamase sɔrɔ min na a bɛ anw fɛ jamana in kɔnɔna na wa ni masque ninnu na se kɛ sababu ne ka dankari bana cɛjugu in kɔlɔlɔw la. Masque ninnu dibagaw k'aw fo k'o waleɲuman dɔn ka taa président de la république la ka na ministre la ka na chambre de commerce la vraiment ka bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn ni masque min ye ni a dilen filɛ nin ye a nafa ka bon fo ka dama tɛmɛ parce que nin bɛna to bana min filɛ nin ye a bɛ se ka vraiment ka dankara ka yɛlɛmali la. Masque min dira ma ka taa duguladenw ma a nafaba de b'anw kan parce que banakunta bɛ yen Covid-19 fura wɛrɛ t'a la ni masque don tɛ ni masque don i b'i yɛrɛ protéger i bɛ mɔgɔ tɔw protéger donc ces masques là n'an taara n'a ye an bɛ taa di bɛɛ ma bɛɛ k'a don. Ka masque do kɛwale do min bɛ kɛ sababu k'e yɛrɛ tanga ni ka mɔgɔ wɛrɛ tanga ka sanga ni o de ye kuntilenna ye depuis bana in kun bɔra an ka jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔw daminɛ cogo min na masquew caman de bɛ se ka na k'a di malidenw ma u ka se ka o yɛrɛ tanga ka bɔ banasidɔnbali in ma hali bi ni fura sɔrɔ tɛ min na fɔlɔ a fɔ Covid-19 masque tila minnu filɛ ka kɛ ka bɛn ni kuma in ye olu bɛ don o hukumu de kɔnɔna na. An ye minnu na sɔrɔ sɔgɔma ça c'est 3 institutions. Cour suprême, Cour constitutionnelle, Haut Conseil des collectivités, en région Mounoukasrou Bamakola, Kulikoro, la région de Kulikoro et la région de Ségou. Olu duru de tumbi en sɔgɔma
à peu près 1 million et 800 et quelques mille. Nous avons dit au matin, c'est ça. Donc, nous avons des cérémonies qui continuent. Masque million kele bashegi ani bidurune fla ani kemeduru. Olu déclara bi Chambre de commerce et d'industrie du Mali ka beni barake nyoya minbe ani ministère de l'industrie et du commerce ni nyonche jamana gloma sabala institution ani marabolo fla wa bara nunu na to sena dona na tawla wala sa jamana dembela jene bese ka atola maski soro o min bese ke sababu nuko tanga kabo banashido Mali toroma. Abe kalo dama bo bi Mali jamana fanga sinamaton manyema ni wasaden fana do Honorable Soumaïla Cissé ate aire saguna marakono bawo ambe awla donya ka fo atigera katununi aye mangani ya jugutigi do fe kabiri ni marsi kalo klemuga ani duru temeni ambe awla donya ka fo wasaden nyinini o yere mangutu baraw nyafunge marafe akumbe o baraw de la ali binaka biya asente kayiba ali no asoro wulika jow ani haklina nyuma olu chama bisina wala sa Honorable Soumaïla Cissé akaseka bobulula chuga mununa dogokun fla kofe ni jamana nyema Elaji Ibrahim Boubacar Keita aye dantigelike kia boka kuma jamana kono dunfe o min senfe adasera Honorable Soumaïla Cissé ka lahalayama ka jira ka foku atina na jenya tuguni Soumaïla Cissé bi na labla ninga sigin akademba la hereni badin ani kenya hukumu konana o de siratigela anga nyinini kela Amadou No Diallo ani Samba Traoré olu wulila kado dugu bolon franche oni nyonche wala sa kaseka uka kuma baratengu kaseka haklina chama soro Honorable Soumaïla Cissé ka lahalaya kukunka anga janga nyama dalike. Tiendo Mali jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita ya yira juin kalo tleta ani woro temene kafo abalemake Soumaïla Cissé fanga sinamatonga nyama benina wakwatna meblen kwa bibla onata be politique nyama one furbato nyama ujoro ledu. Bon jamana tigi comme ekoko aywa abe mogo munumulu donenu jonun de dun uye mune fo parce que ni a fait un ko avec mogo munumulu ya fo yana ko yini fema sina de fo peut-être au cité mogo bisika soro jamana ye fem mun fo mun mesika ideme o barola oh mais ni kuna foni dogote ka ko atiku donenu mais ye mun fo e mun fo mogo e ma atiku yero fo bon maintenant o te fam ya kusebe Soumaïla Cissé ka koy akera chuguma tigra malen bela bi abika ambe manke anyene fimba ambela ko kera chugumi kato campagne yere kono kaninke akera koy vraiment ayambe dusukun toro am balma do en frère do jamana kuntigi bora ko Soumaïla bina ancela soni na klani jamana kuntigi yude yofo ko jelendo o ko Soumaïla yoro donendo na yoro donendo o katilia adumbi amuso bi abalma ka parti bi ni bar klefle no yere bala ko ubina bo maji kura ke ambani jamana kuntigi fe Soumaïla koy nu ba yoro do ukatelia domina Soumaïla Cissé be minakatani aye jakulu do sigira senga minga wulika jobe be Soumaïla Cissé blalimo o jakulu nyama ya be ministre nyama koro Ousmane Issoufou bulo kalo saba o kofe kuna fani bateka munumunu Soumaïla Cissé ka chuya uka halino ya sorla jakulu keme ka jira ka fwa be nina Soumaïla ka libération ko bi o yambe amna koy ka ta dimsene kuna amba kunda na fakunda sebi akagelen kujugu na farko demati depuis kalo juli ata musoyi ata donyi ata bengoyi ata tiroyi wa ata barake nyoyi ara jemo na mawle ku parti kunda ushi nyetala depuis kalo damadamana donc o femme mimba andus kamikami kosobe ambi dowuke kaseli sunitli pour que Soumaïla ka sa an nyonche akana ka parti la akana ka assemblée kono am sona deumba kono ni alla me bago abinu bulo nutlo bana ambu dele fi sabilillah u kanga Soumaïla bla akana parce que joro bade Mali kono Mali jamana nyama o kwani meka fere bela jele tige kaseka mo hagli sigi Mali kono ani Mali koka ngaunata bedo ya yira ka fo bugu dame Soumaïla Cissé koka uluka famuna aywa munu memne like kakro no e jadisuye
olu ye an deli mun na ni ye tiɲɛni fɛn o fɛn kɛ u b'a fɔ k'olu de y'a kɛ parce que olu t'i minɛ k'i cɛ ka ɲi o olu b'i minɛ ko parce que u mago bɛ fɛn dɔ la parce que o ye wari ɲini o y'olu ka entreprise de donc n'u y'i minɛ u b'a fɔ de ayiwa a bɛna ni nin musaka hakɛ ye a ka mɔgɔ b'an bolo a dɔw yɛrɛ la pour que a ka sɔn ka na ni wari ye u b'a tigi bila ka vidéo kɛ maintenant k'o yira a somɔgɔw la pour que a ka dɔn ko a tigi bɛ ni la mais a minɛlen kana se tile 100 ma o si ma deli ka kɛ mɔgɔ m'a fɔ ko an y'a minɛ a ma a kumakan mɛn foyi foyi donc an bɛ don min na comme bi an kɔni kunkolo ɲagaminen don kosɛbɛ. Jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛlen kɔ fangasinamatɔw ka ɲɛma Sumayila Sise a kanubaw n'a lapasabaw politiki bina k'u ka olu kɛnkunbɛ ka ɲɔngkunbɛ dɔ boloda ka bɛn ni Alamusa juillet kalo tile 2 ye bourse du travail la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Sumayila Sise bilali kɔ. Ali n'o y'a sɔrɔ Kouyaté Mali jamana ka bolo kan nka a bɛɛ rata babolo minnu ni olu bi tɛmɛ Mali fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fleuve Niger babolo a ka kan kɔlɔsiko ɲuman ani lakanako ɲuman ka se ka ta ka don ba la ka ɲɛsin o babolo ma o de kama association Sauvons le fleuve Niger o jɛkulu ka cɛsiri baaraw o bɛ ɲɛsin o de ma an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛ ka se ka cɛsiri baaraw kɛ olu kɛrɛfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu in tɔɔrɔlen a jira k'a fɔ ko babolo in bɛ ɲini ka na geren ka sababu kɛ baara dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sojɔ baara dɔw minnu bɛ ka jɔ babolo in dafɛ Alhamidu Badini ani Nuhum Kone olu ye kumabara tɛngun jɛkulu in ɲɛmɔgɔ la an ka jɛ an ka kɔrɔfɔw lamɛn. Fleuve Niger est artère nourricière de patrimoine de fana do et tado ne tado cameraman be kɔfɛ o tado bon maintenant jin ni y'a jateminɛ k'a lajɛ a fɔra ko ka mètre hakɛ dɔ de bila a bɛ fɔ o ma ko sur les berges du fleuve mais sisan mètre yɛrɛ bilalen tɛ u bɛ li yɛrɛ de kɔnɔ sa bon an ser'u ma ka se ka ɲɛfɔli k'u ye ka bɔ yen fana ka taa ABFN fana la ka agence de bassin du fleuve Niger ka s'olu fana ma olu fana nana an tilala ka maire domanial fana wele commune 1 na o fana nana o y'a lajɛ mais an y'a ye a kɔlɔlɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ maire ninnu de b'a ɲɛma dɔɔni bon an sera yen an ko bɔ an bɛ taa tribunal la bon an sera tribunal la n'o ye commune 1 tribunal ye parquet la an ye plainte de contre X o contre X alhamdulilayi an bɛ parquet yɛrɛ an b'an profiter k'u fo parce que parquet y'an ka fɛn ta sɛbɛ la kosɛbɛ nin b'a yira ko Mali tribunal bɛ baara la an ka commune fana kɔnɔ an nisɔndiyara bon maintenant sisan ko in bɛ justice ka bolo kan justice fana y'a bila kaɲɛ ka bolo kan an kɔni fɛ laɲini foyi tɛ anw na ninnu ka se ka ba in kɔnɔna to yen an ye plainte min don o plainte ye démolition ani expulsion de procureur mun yira na o bɛ jigin fa bɔ an kɔni an tɛ salaya o an bɛ continuer jusqu'à ce que ninnu ka se ka bɔ ba in kɔnɔ cogo min na ba kɔnɔna so jɔyɔrɔ tɛ so jɔyɔrɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ bɛ se ka taa so jɔyɔrɔ wɛrɛ la mais an bɛ fɛ fana gouvernement fana k'a ka fɛn dɔ ta n'o ye jumɛn ye k'a dɔn vraiment ba in an ka kanda cogo min na fɛn caman de da sirimɛlen don ba in na a bɛ so jɔyɔrɔ tɛ an kɔni wulila an dalen don justice la on a confiance à la justice de notre pays en réalité don o don ni kɔni ni fɛn bɛ bɔ yen nɔ an dalen don la so in kɔni fana an dɛsɛra sinon an bɛ fɛn bɛɛ kɛ walasa ka se ka taga bɔ ba in kɔnɔ an ka laɲini o kelen pe de kumakan bɛ n bolo ka se yɔrɔtigi ma parce que n'i y'a ye yɔrɔtigi yɛrɛ fana nana papier dɔ de b'a bolo o papier bɔra min mairie kɔnɔ bon an bɛ fɛ k'a dɔn fana mairie mɔgɔ minnu ye nin baara kɛ ni mɔgɔ fana tɛ se k'i ɲɛ tugu aw y'a ye i b'a fɔ ne y'a ye cogo min na k'i ɲɛ tugu k'i bɛ taa nin san nin tɛ so jɔyɔrɔ ye i bɛ na i b'i ka denbaya bila yan nɔ don o don an b'a mɛn inondation dɔw wɛrɛ tɛ o ni baw kɔnɔnaw girinna o de b'a to ji t'a tɛmɛsira bila bon an bɛ fɛ k'a fɔ yɔrɔtigi ye vraiment n'a ka wari bɛ mairie mɔgɔw bolo a sera mairie mɔgɔ minnu ma a ka taa ka nafolo minnu la yɔrɔ in an kɔni anw t'a dabila an t'a dabila dɛ anw nakun de don an ka association créera nin de kosɔn expulsion ni démolition ba in kɔnɔna bɛ se ka kɛ cogo di juste pour la protection et la sauvegarde du fleuve Niger qui est une artère nourricière du Mali kumakan laban o ye ka foli bila an ka tribunal la vraiment tribunal mɔgɔw an ser'u ma o ye an tɔtɔtɔ ka vraiment ka hakilisigi kumaw fɔ an ye ka tila tuguni an ye soit transmis de kɛ o soit transmis bɛ gendarmerie la komi n y'a fɔ gendarmerie kɔni na alhamdulilayi an dalen don Mali fanitigiw la an dalen don fana pouvoir judiciaire la o pouvoir judiciaire kɔni ko u b'an kɔ u b'an dɛmɛ walasa olu ni anw an ta ye patrimoine mun ye n'o ye fleuve Niger ye walasa k'o kanda cogo min na o de kun y'an ka laɲini. Entreprise Tizan cakɛda a ma ɲɛma muso a ye baara dɔ nun don cakɛda in dagayɔrɔ la Maɲanbugu kurani na Bamako sigida 6nan kɔnɔna na
laɲini yɛrɛ ye fɛn min ye ka se k'a ka sanni feerefɛnw jira Mali jamana kɔnɔdenw na minnu ye a sanbagaw ye. Tisane cakɛda in a ma ɲɛma muso misɛnnin don denmisɛnnin muso don min ka baaraw bi ɲɛsin jiridenw olu bayɛlɛmali ma k'a kɛ sirow ye, confiture, mangoro jalanw fo ka taa bila o n'a ɲɔgɔnna camanw na ka se di yɛrɛ bɔli ma. An bɛ aw ladɔnniya ka fɔ o de kama a ka ni baara bolodalen a nun donna ka se k'a ka sanni feerefɛnw jira. Maɲɛmamuso in yɛrɛ ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ ko ale ka kalo feere o bɛ taa o musaka wari min ni o bɛ don ale kun o bɛ se ka t'i jɔ sefa wari ba 40 ka taa se sefa wari ba 60 la sanni feere olu sababu la consommateurs fɛ. An ka jɛ an ka ɲɛmamuso lamɛn a ka kɔrɔfɔw. Sadio Sidibe ani Samba Traoré olu ka ɲininkali galama la. Ni entreprise na an bɛ siro de kɛ, siro ye jus concentré de, i dan ka ji fara kan. Confiture a bɛ f'o ma farafinkan na tubabu ka mayonnaise, donc a bɛ kɛ buru kɔnɔna la. An bɛ mangoro jalani kɛ ani également an bɛ di gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ feere. Ni an ka marmite de, donc an bɛ tobili de kɛ kɔnɔna la. An bɛ siro jiw dilan la, an bɛ confiture dilan la. Donc ale marmite a bɛ inox de la, inox marmite de don, donc a b'a permettre an ka produit a ka kɛ qualité, a ka produit qualité la. Ni mangoro concentré ni ale ye dabileni ye, donc an bɛ jus minnu dilan olu de ninnu ye, an b'u emballer ni bouteille kɔnɔna la. Ni bouteille ninnu ni ye mangoro concentré, sirop de mangue, ni ye dabileni concentré, sirop de bissap. Donc an bɛ ninnu de dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Donc a composition ye min ye, an bɛ dabileni k'a la, an bɛ sigaro k'a la ani nanaye. Mangoro ta la an bɛ mangoro ni sigaro ni nanaye k'a la. Ni sinikɛla ne ni ye capacité ba ye, donc n'an b'an ka mangoro sin ou bien n'an b'an ka produit wɛrɛw sin an b'a kɛ nin kɔnɔna la k'a datugu, donc n'a mɛnɛna a b'u bɛɛ sin k'u nugu, donc a ji bɛ sɔrɔ ka bɔ yan fɛ. Ni an ka cuisinière de min ye fourneau tubabu fourneau ye, donc n'a y'ale fɛnɛ mɛnɛ ale bɛ brancher gaz la, n'a y'a mɛnɛ donc a b'a permettre an ka produit a bɛ tobi ka mɔ teliya yɛrɛ la, an tɛ mɛn yɛrɛ n'an ye nin mɛnɛ. Ni a bɛ miniti 30 de kɛ sɔnna ka wuli. A mana na kɛ 100 litres, a mana na kɛ 50 litres, a tɛ tɛmɛ miniti 30 kan. Ni séchoir ye ale b'a permettre an ka produit n'a fɔ mangoro jalan ou bien sogo jalan ou bien n'an bɛ fɛ ka sɛ wusu a la, donc an b'a bila ninnu kɔnɔna la, n'an ye gazi mɛnɛ a bɛ funteni labɔ, donc a bɛ permettre mangoro bɛ ja ou bien sogo jalaniw bɛ ja a kɔnɔna la. A bɛ fɔ nin ma ko remplisseuse, ni tɛ fɛn wɛrɛ ye, n'i bɛ fɛ k'i ka jus bila bouteille kɔnɔna la sans que tɛgɛw ka maga la, ni jus mɔnna i bɛ jus kɛ nin kɔnɔna la, i b'a datugu, i b'i sigi yan ni bouteille ye, donc i bɛ robinet mɛnɛ jus bɛ jigin bouteille kɔnɔna la, après ça i bɛ sɔrɔ k'a datugu. Ni y'an ka table en inox ye, pour que an ka produit yɛrɛ u ka produit ni qualité ye, an bɛ minɛn inox de san, donc ni table in a b'a permettre an bɛ se ka mangoro tigɛ a sanfɛ, an bɛ se ka an ka dabileniw ou an ka tomiw an b'u trier a sanfɛla la. Ni nin ye yiriden kolan de, a bɛ se ka kɛ mangoro ou bien orange ye, n'an y'o bila yan yɔrɔ la bɔrɔsi de b'a kɔnɔna la, n'an y'a bila la ni ji kɛra a la bɔrɔsi bɛ munumunu k'a ko k'a jɛ, donc n'a jɛra a bɛ bɔ yan yɔrɔ la, an dan ye k'a ta dɔrɔn k'a tigɛ. Nin ye pasteurisateur ye, donc n'an ye confiture dilan k'a bila pot kɔnɔna la, an bɛ pot de bila yan ni étagère ninnu kɔnɔna la, donc n'an ye pot bila an b'a datugu ka ji kɛ dugumala la ka sɔrɔ ka machine yɛrɛ datugu. N'a y'a datugu an b'a serrer ni ninnu ye ka gazi mɛnɛ, donc ni gazi mɛnɛna an b'an jɔ fo pression ka se 1 bar ma ou bien a ka se 1 bar 50 ma, n'a ser'o ma an bɛ sɔrɔ ka gazi faga k'an jɔ dɔɔni, après an bɛ sɔrɔ ka bɔ. Ni produit bɔra nin kɔnɔ dɔrɔn a bɛ se ka kalo 18 de kɛ sɔnna ka tiɲɛ. Ale ye mangoro de, mangoro ani sigaro an b'a dilan olu de la ka sɔrɔ k'a kɛ pot kɔnɔna la. N'ale kɔni mɔna a bɛ sɔrɔ ka kɛ buru kɔnɔna la ou bien a b'a kɛ aw ka kɛrɛfɛw kɔnɔna la ou bien a b'a kɛ aw ka gâteau la. Ale bɛ dilan ni mangoro ni sigaro de, an bɛ sɔrɔ ka yiri fara kan. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ. Amadu Kamara bɛna ɲɛfɔli k'an ye bi sɔrɔlenw kan.
Côte d'Ivoire ministre ɲɛma Amadou Gon Coulibaly kalo fila kɔfɛ furakɛli la Faransi jamana kɔnɔna a seginna Côte d'Ivoire faba kɔnɔ alamusadon juillet kalo tile fila sanba fila ni mugan ministre ɲɛma Amadou Gon Coulibaly a bisimilara jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara fɛ ka fara Côte d'Ivoire maba caman ani gouvernement maaw kan bisimilali kɔfɛ Amadou Gon Coulibaly ni Côte d'Ivoire ministre ɲɛma don a ka dantigɛli fɔlɔ kɛra foli ni barikada ye ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane Ouattara ma ka jira k'a fɔ ko ni ale seginni kana baaraw daminɛ kura ye jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara kɛrɛfɛla la min bɛɛ lajɛlen bi don Côte d'Ivoire ka ɲɛta o baaraw sinsinni hukumu kɔnɔna na ministre ɲɛma ka ni dantigɛli hukumu kɔnɔna na a da sera fɛn caman ma a y'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ko ale bɛ Faransi jamana kɔnɔ furakɛli la wagati min na nka hakili tun bɛ Côte d'Ivoire jamana na wa baaraba fɛn fɛn kɛra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ko a bɔra bɛɛ lajɛlen kalama ka kɛ ni jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka kunnafoniw ye sanga ani waati nɛgɛjuru sira fɛ ka lase ale ma o waleya in diyara ye kosɛbɛ wa o bonyana ma nka bɛɛ lajɛlen sigilen tun b'a la k'a fɔ ko Amadou Gon Coulibaly ko a da na se jamana kalata minnu bolodalen bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ octobre kalo nata sanba fila ni mugan ni a jate minɛna k'a fɔ ko ale na kɛ Alassane Dramane Ouattara nɔnabila ye o kalata hukumu kɔnɔna na a da ma se o kunnafoni ma waati kelen bɛɛ lajɛlen kɔni hakili tora fɛ k'a fɔ ko a dɔ bɛ dɔ la a na dɔ fɔ o kalata in labɛnni cogo ale ni a ka cɛbɔya yɛrɛ kan an bɛ y'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Amadou Gon Coulibaly n'ale ye Côte d'Ivoire ministre ɲɛma ye a tun ladara Faransi jamana kɔnɔ mai kalo tile fila tɛmɛnen ka sanga ni dusukun dimi bana dɔ ye min kɛra sabu ye k'a lada Faransi jamana kɔnɔ. Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ka sanga ni ministre ɲɛma Edouard Philippe ale ka walansɛmɛ ye a ye danaya da maa min kan u ma dogolen tɛ Faransi jamana kɔnɔ baw jateminɛna a yera k'a fɔ ko ni maa kofɔlen n'a tɔgɔ ye Jean Castex ko a lakodɔnnen don kosɛbɛ Faransi jamana kɔnɔ Faransi jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnen la nin wagati laban ninnu na ni maa kofɔlen n'a si bɛ taa san 55 la n'o ye Jean Castex a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ bana cɛjugu kɛlɛli kɔfɛ baaraw la Faransi jamana kɔnɔna na n'an b'a wele ko déconfinement ni maa kofɔlen a ye baarabaw caman kɛ o kadira kɔnɔna na ni maa dɔw yɛrɛ b'a wele ko misi déconfinement ka kɛɲɛ ni a ka wulikajɔbaw ye a sanga ni Faransi jamana ale jamana kɔnɔdenw u ka déconfinement sabatiliko ɲuman ye baw bana cɛjugu in tun y'a to Faransi jamana ɲɛmaw u tun ye waleya dɔw sigi sen kan n'o dɔ ye confinement olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ye min kuntagala janyana kosɛbɛ maa kofɔlen danaya dara kan Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron fɛ wasa a ka se ka kɛ Faransi ministre ɲɛma ye wa a ka teliya la a ka gouvernement kura a ko sigi sen kan don nataw kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Jean Castex ko maa don a bɛ Faransi womisɛnninw caman dɔn fanga lawaleyali nasiraw fɛ Faransi jamana kɔnɔna na ni maa kofɔlen a bɛ dosiyew dɔn wa Faransi jamana a b'a dɔn kosɛbɛ baw a yirala k'a fɔ ko a ye baaraw caman kɛ don tɛmɛnenw na fo kana bila ministre ɲɛmaya o sela ma Faransi jamana ɲɛma fɛ. Arabi Saoudite kunnafonidila min bɔnɛna a nin na san 2018 n'o ye Kamal Khashoggi ye maa minnu kɛra nin waleya cɛjugu kɛbagaw ye ni a kɛra u fɛ Turki jamana kɔnɔna na Arabi Saoudite lasigiden so min bɛ Turki faba kɔnɔ maa kofɔlen ni kunnafonidila tun don n'a si bɛ taa san 59 la ale ni Arabi Saoudite fanga ɲɛmaw bɛn tile tun t'u ni ɲɔgɔn cɛ kumana min n'a wulila k'a bɛ taa ka sɛbɛnfuraw a bɛ taa olu ɲɛɲini Arabi Saoudite lasigiden so la Turki faba kɔnɔna na balanako la maa kofɔlen a donna nka fɛn min ye seginni ye o kɔni o ma sɔrɔ a fɛ baw maaw sɔrɔla k'a bɔnɛ a nin na k'a sogo tigɛ k'a don dugu jukɔrɔ waleya cɛjugu in kɔni a kɛra kiiritigilamaw ye wulikajɔw boloda ka maa caman nɔ minɛ an bɛ don minɛ ko bi maa 20 no olu bɛɛ ye Arabi Saoudite jamana kɔnɔmɔgɔw ye u ka kiiriw bolodalen bɛ bi juma juillet kalo tile 3 san 2020 Turki faba kɔnɔna na nɛgɛ ɲɛ 10
wagatu k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Kamala Khashoggi kunnafonidila tun don Ameriki kunnafonidiso min bɛ n'o Washington Post ye olu ka lasigiden tun don Turki jamana kɔnɔ nka ka sanga ni degun ni gwɛlɛya min sɔrɔla ani Arabi Saoudite jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye k'a bɔ Arabi Saoudite a kana bisimila minɛ Turki jamana kɔnɔ fɔ kana bila don min a donna Arabi Saoudite lasigiden so kɔnɔ Turki jamana kɔnɔ ni a ma segin o kɔfɛ a ka baaraw hukumu kɔnɔna na o waleya in o kiri bolodalen bɛ ka ɲɛsin maa 20 bɔɲɔgɔnko ma nka jateminɛna maa 2 bɛ maa 20 in cɛla olu kɔni ni Arabi Saoudite jamana ɲɛmɔgɔw olu ka surun kosɛbɛ kelen b'a la n'o ye General Ahmed Al-Asri ale yɛrɛ ye Arabi Saoudite masakɛ o ka kankɔrɔsigi don wa a ka bilasiralikɛbaga fana don u bɛ maa kofɔlen ninnu na o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw minnu bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛlen bɛ Arabi Saoudite lakana tigilamɔgɔw minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ jateminɛw ni kɔlɔsili ma Arabi Saoudite jamana kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ni o maaw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo sanga ni waati ka sanga ni Arabi Saoudite jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini olu maa kofɔlen ninnu ka kiri a bolodalen bɛ Turki faaba kɔnɔ ni Turki kiritigɛlaw olu ka laɲini Afrique du Sud jamana kɔnɔna na maa caman bɔra k'u ka nisɔngoyaw yira ka kɛɲɛ ni waleya ye waleya min bɛ tali kɛ sifilɛli la bana kan bana min kɛlen bɛ ka diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen labɔ n'o ye coronavirus banakisɛ walima covid-19 kumana min kɛnɛya tigilamɔgɔw ka wulikajɔ n'u ka laɲini kɔnɔna na u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka bɔ ni fura ye fura min jateminɛna k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ coronavirus banakisɛ fura ye wasa o kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jalatigɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw kɛlen bɛ ka wuli ka fura in ka sifilɛli kɛ fan caman fɛ n'an b'a wele ko essai clinique o min dɔ bolodalen filɛ ni Afrique du Sud jamana kɔnɔ o bɛnnen tɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔdenw ma baw u ka fɔla nin ye waleya ye waleya min bɛ bunahadamaden ka jo sariyaw bɔsi a la ni ka tila k'a ka bunahadamadenya kow bɛɛ lajɛlen buruja waleya in ma bɛn fiyewu o kadara kɔnɔ maa caman bɔra Afrique du Sud faaba kɔnɔna na Johannesburg k'u ka nisɔngoyaw yira ka kɛɲɛ ni nin waleya cɛjugu ye min la ɲinina kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ n'an b'a wele ko essai clinique Alisa ka sanga ni coronavirus banakisɛ walima covid-19 n'a kɛlen bɛ ka tiɲɛnibaw kɛ diɲɛ kɔnɔ jateminɛna a yɛrɛ k'a fɔ ko Ameriki jamana kɔnɔ an bɛ don min ko bi ni bana cɛjugu in n'o ye coronavirus banakisɛ ye a kɛlen bɛ ka tiɲɛnibaw kɛ Ameriki jamana kɔnɔna na alamusa juwe kalo tile 2 saba 2 ni 20 o tile kelen kɔnɔ maa 5000 n'a nɔnkanfɛn olu kɔni bɛɛ lajɛlen jateminɛna coronavirus banakisɛ yera maa minnu na wa maa min ni tora la o bɛ taa fɔ maa 100,000 n'a nɔnkanfɛn na Ameriki jamana kɔnɔ min bɛɛ lajɛlen sɔrɔla coronavirus banakisɛ fɛ o waleya ninnu y'a to Ameriki jamana jateminɛlen do bi diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka kɛ jamana ye coronavirus banakisɛ ye tiɲɛni kɛ jamana min kɔnɔ ka tɛmɛ jamana tɔ bɛɛ lajɛlen kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin waleya min kɛlen filɛ Ameriki jamana kɔnɔ ka sanga ni coronavirus banakisɛ ye waleya in ma bɛn fiyewu bawo Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a kɛlen bɛ ka kangarimada kɛ ka tila k'a ɲini marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli k'i jɔ cogo min na wasa Ameriki jamana a bɛ se k'a yɛrɛ kisi ni bana cɛjugu in ma n'o ye coronavirus ye k'a ɲini marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen jɔ ka hakiliw jagabɔ ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ wasa coronavirus banakisɛ a bɛ se ka kunbɛn cogo min na Ameriki jamana kɔnɔ ka sanga ni wulikajɔw ye ani baara kuraw bolodali ye kɛnɛyako nasiraw fɛ Ameriki jamana kɔnɔna na ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ minnu n'a to Ameriki jamana ani Ameriki jamana kɔnɔdenw u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi cogo min na ni bana cɛjugu in ma min laɲininen don jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ. Iran jamana kɛlen bɛ k'i kɔfilɛ ka ɲɛsin maa minnu somaw bɔnɛna u ni na u ka finitigilakaw ka wulikajɔ dɔ fɛ ka ɲɛsin pankulu ma pankulu min tun jateminɛn'u fɛ ka kɛ lamɛrikanw ka pankulu ye bawo a yera k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw na Ameriki jamana kɔnɔdenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lakana tigilamaw olu ye Iran jamana kɔnɔden dɔ jalatigiba dɔ bɔnɛ a ni na n'o ye General Qasem Soleimani ye n'ale tun ye maa ye maa min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ Iran jamana a ka lakana sabatili ma Iran kɔkan jamanaw kɔnɔna na ani Irani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irak ale ni Siri jamana kɔnɔna na ni maa kofɔlen n'o Qasem Soleimani ye ale ni a tɔɲɔgɔnkɛ n'olu bɛɛ lajɛlen tun ye jalatigibaw ye Iran jamana tɔgɔ la u bɔnɛna u ni na Ameriki finitigilakaw ka wulikajɔ dɔ senfɛ k'a bɔ o don na k'a bila an bɛ wagati min na waleya in ma bɛn Iran jamana kɔnɔdenw ma sanga ni wagati kuma ni kuma u bɛ wulikajɔ cɛjuguw boloda ka ɲɛsin Amerikɛndenw ma diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw bɛ tali
tali kɛ banbanci kɛwalew olu ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw la minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka ɲɛsin u fɛ amerikɛndenw ma diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O kadara kɔnɔ u ye nin pankuni kɔni u ye a lajigi mugu jugu ci dɔ senfɛ min senfɛ maa caman ni tora la minnu somɔgɔw wulila k'u jɔ wagati tɛmɛnenw la. O kadara kɔnɔ Iran jamana ɲɛmɔgɔw y'a kanu ka kɔma segin k'u ye wasa min bɛ se k'a to maa minnu tanyana u somɔgɔw dusu na se ka sumaya wasa ka se ka u dɛmɛ min b'a to u na se k'u ka maa kofɔlen minnu bɔnɛna u ni na u ka se ka u ka tanyali ka u dɛmɛ a deguna a gɛlɛya la. Nin baara in a kunnafoni lasera Suède minisiri muso min ka baara ɲɛsinnen bɛ Suède jamana ale ni diɲɛ fan wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Nka hali n'a sɔrɔ kunnafoni a ma sɛmɛntiya Iran jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nka a kɔni fɔlen a kɛra tare baw a yera k'a fɔ ko nin waleya a dɔ bɛ dɔ la a na kɛ sababu ye ka belebeleba bɔ banbatɔw a somɔgɔw ka degun n'u ka gɛlɛya la wagati nataw la. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadalu la laseli nata ni Ala ma basi yɛrɛ kɛ aw ni aw na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kɔnɔ ka sanga ni waati kelen ye aw k'an bɛɛ saniw cɛ.